sɔgɔmada in na fana kunnafoniw lase waati o ko fɔ aw ye. Sini kari lajɛrɛ bolo dalen bɛ n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ a bɛ kɛ Kasim Kulubali Lom ale ka magasin da la ka sanga o yɛrɛ ka hakilinaw ma baara a taabolo la. Colonel Assimi Goïta yɛrɛ donna kunungo kɛlɛkɛ avion min n'a sanna ka bɔ Russie jamana kan. A yɛrɛ donna kɔnɔ a bolila ka na jigin bɛɛ lajɛlen na Senu walasa fɛn min n'o ye ni fɛn kofɔlen bɛ se ka maramafɛn bɛ se ka kɛ Mali yɛrɛ nafasɔrɔ fɛn ye cogo min na an b'a ladonna k'a fɔ kunnafoni o dira kunungo a kɛra Senu pankurudi kɛnɛ kan. Colonel Assimi Goïta a ye Haut Conseil islamique Cheikh Sirif Ousmane Madani Haidara n'a ka délégation bisimila kunu an b'a ladonna k'a fɔ o ye gafe min na bɛ o y'a di Colonel Assimi Goïta ma kunu. Jean-Marie Kwame k'a fara Lasina Dumbuya kan Kɔrɔbarikaw ka sɔrɔsi ɲɛmaw olu tun bɛ Gawo kunungo ka foli kɛ Kɔrɔbari sɔrɔsi minnu bɛ Mali la maa 650 bɔɲɔngo ko olu ka baara min tun bɛ Mali la o nɔgɔyara. Burkina Faso a ma a bolodara cogo min na gɛlɛya bɛ don a la k'a fɔ a bɛna bɔ a dɔw kɔrɔ minnu ko k'u b'u ka nisɔngoya jira an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko nin bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen na bi walasa o bɛ se ka u ka wulikajɔ kɛ cogo min na. Bakuruba kunnafoniw de filɛ sisan kɔnɔ a bɛna walawala aw ye a balimakɛ Karim TV fɛ o la an bɛ dugawu don Ala ka tile hɛrɛ di aw ni ne ma. Isufu Ouattara n'ale tracteur-tigiw olu ka tɔn ɲɛmaa ye ko k'a lase tracteur-tigi bɛɛ lajɛlen ma sini sɔgɔma nɛgɛ kanɲɛ 9 waati. Lajɛrɛba bolo dalen don lajɛrɛ min na a bɛ kɛ a kɛyɔrɔ kɔrɔ la n'o ye Kasim Kulubali Lom ale ka yɔrɔ ye o la Elhadji Isufu Ouattara ko a tɛ jɛn ni tracteur tigi kelen si ka to de kɔfɛ sini faamuyali ko ɲuman ɲininen don aw fɛ nin cikan in na tɛgɛnɔ bila kɛra cikan in na maa min fɛ o ye Sinɛ Ouattara ye filani. Jean-Marie Kwame hakɛto ɲini fɛn min n'o ye colonel Alou Bejara chef d'état-major de l'armée de l'air ale ni Sadio Kamara tuma min na ni colonel Assimi Goïta Mali jamana ɲɛma ale ye pankuru ta pankuru min ni a sanna Russie jamana fɛ o kana n'a ye an fɛ yan Mali la an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a nana di sariya kɔnɔ kunungo k'a yira bɛɛ la k'a fɔ nin tɛ namara ko ye a fɔra ko fɛn min sanna avion 4 ko a bɛɛ lajɛlen kɛra malidenw ta ye an bɛ waati min na komi sisan o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ colonel Alou Bejara ni ale ye chef d'état-major de l'armée de l'air ye a ye foli se kɛrɛnkɛrɛnnen yala a ka minisiriso ma ko o ye wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa Mali bɛ se ka nin pankuru sɔrɔ cogo min na ko a nana wa a filɛ nin ye. Colonel Major Sadio Kamara maa min na ni ale ye kuma ta ale y'a jira k'a fɔ ko nin bɛɛ la foli kan ka kɛ maa min na o jamana ɲɛmaa ye Colonel Assimi Goïta a ka cɛsiri a n'a ka jafarinya o de kɛra sababu ye ni Mali ye tɛgɛ da nin avion kofɔlen in kan. Mali bolofɛn caman tun bɛ kɔ kan ala ni Colonel Assimi Goïta ka jafarinya Mali y'a bɛɛ lajɛlen sɔrɔ ko n'o tɛ avion 4 ni sanna kabiri san 2020 a contrat ɲinina k'a wari bɔ san kɔni ko a wari bɔra sisan de k'a bɛɛ lajɛlen di wa ko o baara olu bilara sen kan. Colonel Major Sadio Kamara ka kuma la ko jamana ɲɛma Colonel Assimi Goïta yɛrɛ donna avion in kɔnɔ ale b'a dɔn a bɛ don a kɔnɔ a donkun tɛ dɔwɛrɛ k'a dɔn avion in yɛrɛ a bɛ se ka mun kɛ min bɛ ka fɔ a la yali o ye tiɲɛ ye wa. Sadio Kamara y'a jira k'a fɔ ko jamana ɲɛma Colonel Assimi Goïta baara filɛ nin ye ko i yɛrɛ donna a kɔnɔ wa ko kurakuraw don wa ko kɛlɛkɛminɛ minnu fana don ko Colonel Assimi Goïta yɛrɛ de b'a dɔn nin ye fɛn min ye bi o la ko a bɛ foli kɛ kosɛbɛ Colonel Assimi Goïta la ka da ka ko a ka jafarinya de kɛra sababu ye Mali sera k'i bolo da fɛn caman kan n'o tɛ ko Mali maramafɛn a n'a ka pankuru dɔw kun bolo gɛlɛn bɛ yɔrɔ dɔw la fɛn min tun b'o bɔ yen ko ni jafarinya ta tun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ.
wala avion nalen filɛ ko avion in o ko a bɛ se ka baara caman kɛ a ka teli wa ko musaka min donna a la a ti jɔ miliyari 30 ani miliyari 6 ani miliyɔn 100 dama ko de donna ni avion 4 na. Colonel Sadio Camara a y'a jira k'a fɔ maa minnu n'i bɛ kɛlɛ dɔn maa minnu n'i bɛ kɛlɛ kɛ avion min dɔn Russie ka nin kɛlɛ kɛ avion in ko nin bɛ Mali yɛrɛ kɔni da yɛrɛ la bi kosɛbɛ. Nin kelen bɛ maa min bolo jamana min bolo kuma tɛ a nani ko nin ye fɛnba ye bi Mali yɛrɛ surasiya gunkan ko nin fana bɛ jafarinyaba don surasiw la ka d'a kan ko tun bɛ débrouiller cogo min na o banna ko jamana ɲɛmaa yɛrɛ donna a kɔnɔ k'a lajɛ fɛn min b'a kɔnɔ a yɛrɛ y'o ye ani minnu filɛ nin ye ka avion boli ninnu bɛɛ lajɛlen o ye Mali surasiw ye minnu n'u bɛ kɛlɛ dɔ ka a dɔnna kari ko o maliyɛn kelenw olu de filɛ nin ye ka nin avion kofɔlen boli wa Samake t'a la fana n'Ala sɔnna ma k'a nana ko min kama ko Sadio Camara ka kuma la ko a b'o kɛ. Assimi Goïta kunu a ye au conseil islamique Cheikh Sirif Ousmane Bandani Haidara a n'a ka délégation a y'o simla Ibrahim Ndiaye ni ale tun ye kuma lasela ye kunu a y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ baara dɔ la a mɛnna baara in o y'a kɛ gafe ye a kɛlen ko gafe sisan kɔni o y'a di premier ministre ma k'a di CNT ɲɛmaa ma ka tila u nana dɔ de di kunungo jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma colonel Assimi Goïta ko dɔ kɛra jamana in ko a ti kɛ foyi ye an yɛrɛ kun kɔ yan Mali la wa a ye n'an dɛmɛ ka o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo i ka wara la ko bima ko in bila sen na o siratigɛla olu kɔni hakili jagabɔ o conseil islamique dina kunda o bɛ se ka maa jumɛn de fara ɲɔgɔn kan ani u kɛlen bɛ ka gafe dɔ labɛn gafe min n'u y'a di jamana ɲɛmaa ma k'a bɛ kɛ dɛmɛbaga fɛnba ye ka ɲɛsin jamana ɲɛmaa yɛrɛ ma fɛn minnu labɛnna ka k'a kɔnɔ o fɛn minnu k'olu ye fɛnbaw ye. Ibrahim Ndiaye a y'a jira colonel Assimi Goïta la o conseil islamique président ye min fɔ n'o bɛ tali kɛ Cheikh Sirif Ousmane Bandani Haidara la ko waati dɔ sera ten ka Mali furusɛbɛ ko k'a yɛlɛma don a la kosɛbɛ a mɛnna Mali silamɛ furusiri ko a ma don ba la n'a dun ma don ba la ni dun ye Mali ta bi k'i bɛ taa sɔrɔ 100 sarada maliyɛn 90 ni kɔ o bɛɛ lajɛlen silamɛw ye Mamadina maa ye yala a dun bɛ kɛ cogo di o manager minnu n'o bɛ kɛ ko kana ye k'a fɔ ko silamɛ furusiri ko o tɛ ka don ba la sɛbɛn t'o la ko o ko ni o dabila kuma sera kelen ko k'a lajɛ ka sariya bɔ sariya min bɛ kɛ misiri bɛɛ la ka gafe bɔ gafe min n'a kan ka sɛbɛn k'a sɛgɛsɛgɛ k'a dɔn k'a fɔ karisa ni karisa furula nin don ko kura jɔn ni jɔn de tun y'a seere furusa banbali min n'a bɛ Mali la walasa dɔ bɛ se ka bɔ a la o conseil islamique président a kuma lasela n'o bɛ tali kɛ Ibrahim Ndiaye la kunu ale y'a jira k'a fɔ ko n'a y'a sɔrɔ ni fɛrɛman y'u la ko n'o tɛ mairie min bɛ kɛ maaw bolo ko mairie o taayɔrɔ a n'o danyɔrɔ dɔnna kaban furusa min bɛ kɛ Mali la bi a barika ka bon furu bɛ siri bi sini k'a foni silamɛya gun kan ko o tɛ kɛ n'a dun ma ɲɛ k'a fɔ dɔnni ye nanzaraw ka baara taabolo ye o dun Mali kɔnɔna na yan ko a ka ɲi ka silamɛw ka mariage k'a bila misiriw la walasa ni min tɔgɔ sera ka sɛbɛn gafew kɔnɔna na a ka d'a la n'o furu bɛ sa don o don maa maa ni da donn'o la k'a bɛɛ lajɛlen wele i n'a fɔ sariya ye min fɔ o ko u ye nin kuma lase a bɛ san caman bɔ bi misiri caman y'a daminɛ a mɛnna ko a tɛ kɛ olu ɲɛna bilen ko kura ye olu kɔni fɛ ko kɔrɔba don ka d'a kan k'i bɛ taa misiri caman na bi kɔni i bɛ taa sɔrɔ sɛbɛn bɛ kɛ maaw bolo seereyaw bɛ yen wa ko Ala k'an kisi k'an tanga ni furusa ko nana a nana ye min kɛ ko Mali gouvernement sen t'a la ko o de kosɔn ko nana gulo nin cogo in na tan kuma filanan a y'a ɲini jamana ɲɛmaa fɛ colonel Assimi Goïta san dɔ tɛmɛnen ka Ibrahim Boubacar Keïta k'ale to fanga na ko kalanden dɔw taara Maroc kalanden 500 imamiya kalan o kalandenw olu kalanna ka na Mali la wa ko olu ka ko bilala fɛn fɛn ka ko maa ti k'ala k'a dɔn olu bɛ ten
wa ko a sera n'a y'a sɔrɔ u taara kalan min kama ni Mali ye nafolo bɔ ka don a la ko u k'a lajɛ ka baara d'u ma min ka fisa k'o ye de ko n'o tɛ n b'o 500 min tun taara kalan kɛ olu nana ka olu minɛna Mali la avion in ko dɔ ka juru dɔ kɛ fɛ yen ko waro cɛman se 50 olu de bɛ Gawo ti Dumbuya ka kuma la lala maa wɛrɛ jɛkulu la k'a taara foli k'u la ka tila k'u grader yɔrɔ min ni a diyara olu ye kosɛbɛ o de kosɔn sɔrɔdasi minnu bɛ yan bi Côte d'Ivoire tɔgɔ la Mali la n'u bɛ Gawo ko Jean Marie Kwame ale y'a